Mali kono ani Mali ko ka fɛn fɛn sɔgɔlen no Yandi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. An ka furancɛla fanga ɲɛma General d'Armée Assimi Goïta ale bɔra ka kuma jamana kɔnɔdenw ɲɛnɛ suro no o ye adresse à la nation in tile 3 binkani wale ninnu tɛmɛlen kɔ a ka ni kuma in sen fɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni binkani wale minnu kɛra ka ɲɛsin an ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ, Kati, Mopti, Kɔna, Gao ani Kidali ko ni ye bɛnbɛn bɛɛ de walasa ka se ka basigibaliya sabati an ka jamana kɔnɔna la. Furancɛla fanga ɲɛma a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ma min kɛra sababu ye ka se ka ni binkani wale ninnu kunbɛn ka dankari kɛ jugu caman na. A ko an bɛ waati minɛ i ko sisan baaraw bɛ sen na lakanako sira fɛ. Furancɛla fanga ɲɛma a ye foli ni talu ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ni kɛlɛcɛkɔrɔw ka minisiri Général de corps d'armée Sadio Kamara ma ale min tora ni binkani wale ninnu sen fɛ. Furancɛla fanga ɲɛma a ye ko a ka kɔkɔrɔma dondoli o bɛ maaw ye minnu ye degun sɔrɔ ni binkani wale ninnu sen fɛ. Furancɛla fanga ɲɛma ye wele bila malidenw bɛɛ lajɛlen ma an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka an janto an yɛrɛ la wa ko maaw k'u yɛrɛ minɛ fɛnɛ kunnafoni lankolon carili ma ni wagati ninnu na. A ko Mali cɛsirilen don wa an ka finitigilakaw bɛ wulikajɔ fɛnɛ na ko an bɛ ni terrorisme kɛlen kɛ fo ka se a dan na. Furancɛla fanga ɲɛma Général d'Armée Assimi Goïta ale ye i sen fa ka se CHU Bokar Sidi Sall kɔnɔna la Katikaw fɛ tarata don in na avril kalo tile 28 san 2026 walasa ka taa i ɲɛda maa joginnenw kan minnu jogina ni binkani wale in sen fɛ. A ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin yen kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u ka baara la ka ɲɛsin ni maa joginnen ninnu ma. Furancɛla fanga ɲɛma ka o tɛmɛlen kɔ a ye i sen fa ka se an ka kɛlɛcɛkɔrɔ ani finitigilakaw ka minisiri Général de corps d'armée Sadio Kamara ale ka denbaya kɔnɔna la walasa ka se ka taa dugawu don ani tasibila ni foli kɛ ka ɲɛsin a ka denbaya ma. O sen fɛ furancɛla fanga ɲɛma ko an ka ɲɛmaw u bɛ baara la wa u bɛ wulikajɔ la walasa ka se ka jamana ka lakana sabati a fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Ministru ka ladala lajɛ sen fɛ min kɛra araba in na avril kalo tile 29 san 2026 an ka finitigilakaw ni kɛlɛcɛkɔrɔw ka minisiri Général de corps d'armée Sadio Kamara Général d'armée ya jɔyɔrɔ dira a ma k'o kɛ waleɲuman dɔn ye a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri ani a ka nindi la fasoko la. An ka duguma kɛlɛcɛw olu ka ɲɛmaaba n'o o ye chef d'état-major de l'armée de terre ni ale ye général de brigade Toumani Kone ale ni commandant de la zone défense numéro 3 n'o o ye colonel Pascal Berté olu y'u senfa ka se Kati dugu kɔnɔna la tarata don in avril kalo tile 28 san 2026 walasa ka se ka taa u ɲɛda lakana tagabolo kan yen yɔrɔ in ani a lamini kɔnɔna la ni binkani wale waati ninnu tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ. Kɛnɛ kan u y'a jateminɛ k'a fɔ ko yen sigidalamaw olu bɛ ka taa u ka baarayɔrɔw la tɛnikaseginw bɛ sen na n'o o bɛ mankan sumanin kofɔ Kati ni a lamini kɔnɔna la. Ninnu de tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ni wagati in na Yandi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.